Assalamualaikum an balima silamɛw bɛɛ lajɛlen cɛ fara muso kan denmisɛnnin fara maakɔrɔba kan an ka foli bi aw bɛɛ lajɛlen ye ni ye le grand maître Badara Ali di Badini di Sabari Kaɲ ni ye gundo ye n tun y'a video bila tubabukan na n bɛna video bila ka na bamanankan na pour que maa minnu tɛ tubabukan mɛn u ka se k'a faamuya bamanankan na a kɛcogo ɲuman yani n ka kuma yɛrɛ daminɛ n b'a ɲini aw fɛ a ka abonné an ka chaîne kan wa an b'a ɲini aw fɛ a ka partager a ka ala tɔgɔ in partager a ka an ka chaîne partager pour que minnu ti an kalama u ka bɔ an kalama ni ka abonné an b'a ɲini aw fɛ fana a ka notification fana a ka accepter pour que aw kana fɔ an ka video wɛrɛ kɔ n'an nana video tila aw cɛ walasa a ka se ka bɔ a kalama k'aw to aw sigiyɔrɔ la an bɛna aw kalan lɔnni na lɔnni min a bɛ se ka $3 miliyɔn 10 bɔ ka wuli ka yaala diɲɛ kɔnɔ i t'a sɔrɔ an bɛna a tila aw cɛ k'aw to aw ka sigida la n'Ala jɛn'a ma ni ala tɔgɔ in a bɛ mun ni mun de kɛ a mako ye fɛn damani de ye mɔgɔ min n'i ye fantantigɛ gbɛ ye dɔrɔmɛ t'i bolo foyi t'i bolo i ye ko bɛɛ lajɛlen kɛ siri lo dɛ jinajugu lo dɛ ka na i yɛrɛ sɛgɛn n'Ala sɔnn'a ma ni i ye an ka page découvrir ka ban an bɛna na ninnu bɛɛ ɲɛ sɔrɔ ka yira aw la a kɛra gɛrɛsɛgɛ tiɲɛna cogo o cogo o ko i ti wari sɔrɔ bele maaw bɛɛ bɛnn'a la k'e kɔni tɛ kɛ fɛn ye f'i saya kana kuma caman kɛ wariko gɛlɛya de b'i la musoko gɛlɛya de b'i la walima denko gɛlɛya de b'i la walima n'a y'a sɔrɔ mɔgɔ min yɛrɛ ka muso bɔra jagoya k'a ti sigi a ma fiyewu walima a bolila k'a ti na tuguni n'i ye nin baara bɛɛ a bɛ sɛkɔ maa min taara tugan na a kibaruya ti mɛnna a t'a yɔrɔ dɔn a t'a kumakan yɛrɛ mɛnna message tɛ yen foyi tɛ yen kibaruya tɛ yen aw yɛrɛ jɔyɔrɔnin bɛ sisan est ce que a tigilamɔgɔ bɛ balo la n'a ye nin baara bɛɛ a bɛna a tigi ye a bolibagatɔ bɛ na so kɔnɔ mɛ nka n b'a ɲini aw fɛ mɔgɔ min bɛ nin baara tugandenw kama f'aw k'a tigi a k'a dɔn bɛrɛ k'a tigi yɛrɛ kibaruya le tɛ yen n'o tɛ n'a b'a tigi le mankan mɛn n'a b'a kibaruya sɔrɔla mɛ nka a ti segira faso kɔnɔ le a ye sabari a kana nin baara sabu a dɔw bɛ yen o t'an bɛ tugan na papiye ko ka gɛlɛn n'a sɛkɔra ka na bɛɛ a tɛ se ka sigi ka o yɔrɔ sɔrɔ bilen donc a kana sɔn ka nin ala tɔgɔ in ta olu n'a ɲɔgɔnnaw kama n'o tɛ a b'u mako sa ka ban k'aw yɛrɛ mako sa n b'a ɲini aw fɛ n bɛna a yira la a bɛ baara cogo min na a baara bɛɛ lajɛlen filɛ nin ye a daminɛ ma i bɛna ya sɔmadu i b'o sɛbɛn 6666 n'i tilara o la i bɛna a nasi ko i bɛ to k'a min i bɛ to k'a mun i bɛ sɔrɔ sisan i b'a sɛbɛn zarawalaka kan walaka min n'a ɲɛ bilennen don n'o b'a fɔ a ma ko zarawalaka a b'a nin sɛbɛn o kan a b'a sɛbɛn o walaka nin kan o ye kawati min an bɛna na kawati min yira aw la n'a sɛbɛnna kawati min kan ka ban a bɛ sɔrɔ k'a wusuna ɲini wusuna nin filɛ nin ye sandal a bɛ sandal ɲini o de y'a wusuna a bɛ to k'o mana a bɛ to k'a wurudi kɛ a tɛ tɛmɛ 200 kan a baara bɛ daminɛ i b'a wurudi daminɛ 44 ani 631 i bɛ to ka ya sɔmadu wurudi ten mɛ sani i ka wurudi daminɛ i bɛna kɔn ka jɔko 4 de sali n'i ye jɔko fɔlɔ seli i bɛ kulwalaw siɲɛ 10 kalan jɔko filanan kulwalaw siɲɛ 20 jɔko sabanan kulwalaw siɲɛ 30 jɔko naaninan kulwalaw siɲɛ 40 i bɛ salam bila n'i ye salam bila ka ban i bɛ astagfirulahi kɛ siɲɛ 100 i bɛ sɔlatu kɛ kiraba kan siɲɛ 100 i bɛ sɔrɔ ka wurudi daminɛ i bɛ ya sɔmadu i b'a wurudi 44 ani 631 n'a baara cayar'i ma sufɛ i b'a tɔ dafa sɔgɔma i bɛ se k'a tɔ kɛ tilefɛlaw la k'a ban mɛ i bɛ jija lon bɛɛ su ni tile kɔnɔ i ka ban ka 44 ni 631 sɔrɔ an bɛ taa kawati min yira aw la ani fɛn min bɛ fara wurudi kɔfɛ an bɛ n'o yira aw la donc n'i ye 1000 n'i ye wurudi kɛ i ma ye a ko bahada kulu arfun n'i ka 1000 bɛɛ wurudi dɔrɔn i bɛ bama i bɛ nin wurudi ajibili ya ahalala ya ilu walijinu ahalala tishu i b'o wurudi siɲɛ 111 n'i ye ya sɔmadu 1000 sɔrɔ i bɛ nin wurudi ajibili ya ahalala ya ilu walijinu ahalala tishu i b'o wurudi siɲɛ 111 baasi tɛ n'i y'a wurudi fo ka taa ban ten sisan 44 ni 631 n'a dafara tumana min na tile 7 n'i y'a baara ten fo ka taa se tile 7 i bɛ mun k'a saraka ye i bɛna sisɛmuso gbɛma ɲini ani sɔsɔ i b'o de tobi ani sɔsɔ ye sisɛmuso gbɛma ni sɔsɔ i b'o tobi k'a kɛ dumuni ye k'a di jama bɛ sigi ka fɔ i ka du kɔnɔ k'a dun n'a y'a sɔrɔ tuganden don walima i bɛ fɛ ka mɔgɔ le wele hali n'a y'a sɔrɔ mɔgɔ bolila ni wari ye mɔgɔ dɔw bɛ yen u bɛ mɔgɔ ka wari namara ka boli n'a ye n'a y'a sɔrɔ n'o ɲɔgɔnna dɔw don i b'i jija ale la i bɛ saraka min bɔ i bɛ dondo wule de ɲini ani woro wule den 12 subhanallah woro wule den 7 baara banna nin yɔrɔ nin na n'i y'o baara bɛɛ dɔrɔn inshallah a tigi bɛ sɔgɔ ka na ka kɔn tile 7 ye n bɛna ni kawati min a b'a ye ayiwa a kawati min filɛ nin ye tɔgɔ bɛ don yan tɔgɔ bɛ don yan kawati min fila ɲɛsin don ɲɔgɔn ma n'a bɛɛ ye samadu ye tɔgɔ bɛ don yan tɔgɔ bɛ don yan
menga min b'a gɛlɛma ye sisan walaga ni zira walaga lo a tɛ kɛ nɛgɛ walaga kan a bɛ kɛ zira walaga de kan dɔw b'a fɔ a ma ko nama nɔrɔ o walaga baara bɛ kɛ o de kan n b'a ɲini aw fɛ a ka abonné an ka chaîne kan sabu baara cɛɲumanba de daminɛnen no an fɛ ten bi la y'an ka publication daminɛna mɛ nka an bɛna baara kɛ kalo kelen kɔnɔ maaw yɛrɛ bɛna kabakoya a bɛna kɛ komi jinɛ de bɛ ka na lɔnni di aw ma sinon adamaden sen fila tɛ sɔn a ka lɔnni ta k'a tila aw cɛ ten kamasɔrɔ aw kanu de bɛ ne na fo n ka tila ni aw cɛ ni min y'a baara ala ka barika don a la a y'a partager wa a ye abonné an ka chaîne kan o de bɛ an n'u fari foni sanga ni wagati bɛɛ n b'aw fo k'aw ni ce aw ni baraji ni min ma faamuyali sɔrɔ u ka message bila n bɛna a bɛɛ jaabi kelen kelen assalamu alaikum